m'a fɔ n ko nin y'a kuma selen ye ka da tulo kan k'a fɔ katikaw fɛ maison des jeunes na ni o ye denmisɛnw jɔ a la so ye nisɔndiya kɛnɛba sigira sen kan kɛrɛnkɛrɛnniyana soirée des vacances olympiques Kati 2025 a ye Kati sigida a farikolo ɲɛnajɛ ɲɛmɔgɔw ni a kanubaw fara ɲɔgɔn kan su kelen kɔnɔ ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ nisɔndiya ni muɲamuɲa ye kɛnɛ min labɛnna association Kati sport event fɛ a n'a ɲɛmaaba Isiaka Jakite an ka sifinnakaw ka minisiri so n'a ɲɛsin bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko fɛnɛ mɔ o ka directeur de cabinet kun bɛ kɛnɛ kan ka jamana ɲɛmaaw nɔ nabila ka fara dɛmɛbaw fɛnɛ kan an ka ɲininikɛla ni o ye Ibrahima Kebe a n'a ka jatala Abulayi Sogodogo ka sɔrɔlen filɛ an ka ɲɛmada ka sangani u ka baaraw taabolo ye Kati dugu n'a lamini kɔnɔ min bɛ kɛ farikolo ɲɛnajɛ senfɛ walasa ka jɛɲɔgɔnya ni bɛn ani fasoden ɲumanya sabati jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ jɛrɛjɛkulu min tɔgɔ ye Kati sport events a kun ye farikolo ɲɛnajɛ dɔ boloda Kati n'a lamini sifinankaw ni ɲɔgɔn cɛ min kɛra k'a ta juillet kalo tile 13 la ka se septembre kalo tile 26 san 2025 ma n'o ye vacances olympiques Kati 2025 programme ye nin farikolo ɲɛnajɛ min bolodara vacances senfɛ a kɛra sababu ye ka Kati, Kambila, Jago ani Dio yɛrɛ marakafo denmisɛnw fara ɲɔgɔn kan laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye walasa ka farikolo ɲɛnajɛ nafaw yiriwa ka ɲɛsin funangɛniw ma vacances waatiw la min b'u kisi dorogutaw ma ni ka fasojɔ baara tindow la o de kadira kɔnɔ walasa ka san 2025 kuncɛ hɛrɛ la ko labɛnbaw ye nin soirée de gala in boloda min senfɛ u ye fɛn caman jira nabaw la minnu nana ka kɛnɛ in seeriya Kati Event Sport ale kɛra jɛkulu ye les jeunes volontaires sport ka di minnu ye Kati jeunesse a développement ka di minnu ye olu de farala ɲɔgɔn kan tout est une question de volontariat ka se ka Kati Sport Events bila en place mais fɛn kɔni a bangera lakɔlɔsili dɔw de senfɛ o lakɔlɔsili fɔlɔ o kɛra jumɛn ye an ka jeunesse kan Kati yan n'o bɛ ka tiɲɛli don an kun c'est-à-dire gulɔmi ani dɔrɔguta an yɛrɛ y'a lakɔlɔsi vacances fɛ taafan foyi t'an ka denmisɛnninw na nafa foyi t'u la baara foyi t'u bolo ka kɛ yala yala ani sigiyɔrɔ kelen o min filɛ nin ye o de bɛna ni hakilinakolo camanba ye ani lakɔlɔsili ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an sera ka jateminɛ min kɛ o kɛra ka vacances olympiques Kati 2025 ka se k'o bila en place pour que an ka denmisɛnninw vacances in kɔnɔna na u ka se ka ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ dɔ sɔrɔ wa activité dɔ sɔrɔ min bɛ se ka kɛ c'est le lieu et le moment n k'an ka partenaire bɛɛ lajɛlen fo Baraka Petroleum Sim Market ani W7 o kɔfɛ fana n b'an ka autorités fana fo n ka foli bɛ Kati opérateurs ye maa minnu ye jɔnjɔn ni bɔɲɔmafɛn wɛrɛw sɔrɔ u y'u ka nisɔndiya jira ni ka sɔrɔ ka ko labɛnbaw fo u ka nin hakilila ɲuman in na ala ye bi don min yira an na an bɛ ala fo ka barika da ke n'i y'a mɛn jɔn ne kunnandi b'a fɔ sababu ɲuman ni fɛn min dilen filɛ ne ma ne tɛ se ka foyi fɔ ni nisɔndiya tɛ ka ɲɛmɔgɔ fo jɛkulu min ye nin fɛn na bɛn an b'u fo parce que u ka laɲini ye fɛn jumɛn ka se ka Kati sport yɛrɛ waleya ka se ka développer ka denmisɛnninw bɔ drogue ta ni dulɔmin na ani yalayala lankolon min n'u b'a kɛ vacances la ka se k'u tanga ka bɔ ma donc vraiment ne kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn halisa a ko daminɛ don ni kana kɛ ko laban ye quoi u k'u timinadiya halisa k'u bolo di ɲɔgɔn ma pour que ka se ka nin ko in ka se ka fanga sɔrɔ san o san dɔ ka fara a yanga kan pour que an ka laɲini ye min ye an ka se k'a sɔrɔ vraiment an bɛ ninnu fo yan'u ka jɔnjɔn d'an ma an de tun kan ka jɔnjɔn d'u ma u ka nin waleya in na vacances olympiques ye kɛnɛ sahalen de ye min jɔyɔrɔ ka bon funangɛniw ka ɲɛta ni yiriwali la ani drogue kɛlɛli la o de kama jamana ɲɛmaaw y'a jira ko nin jɛkulu ni dɛmɛ ka kan nakun ye fila ye nakun fɔlɔ o ye ka ministre des sports et de la jeunesse chargé de l'instruction civique et de la construction citoyenne o nɔrɔ bila parce que an bɛ ko min ju la bi koba don a ɲɔgɔnna man ca jamana in kɔnɔ dugudenw k'u fara ɲɔgɔn kan ka tɔn sigi k'u bolo bila u yɛrɛ pɔsi la walasa ka dugu denmisɛnninw dɛmɛ ka Kati denmisɛnninw dɛmɛ farikolo ɲɛnajɛ sira fɛ mun bɛ se k'a to u bɛ lajɛɲa fɛnw na mun bɛ tiɲɛni don u ka adamadenya la ni denmisɛnninya tiɲɛna jamana yɛrɛ bɛ tiɲɛ filanan ne yɛrɛ Kati ka den donc ni n welela nin koba suguya la n tɛ se ka to kɔ parce que u ye u ɲɔgɔnnaw y'olu kun kɔrɔta vraiment kɛnɛ ye kɛnɛba ye u bɛ entraîneur former minnu yɛrɛ b'a pratiquer u b'olu former parce que u bɛ cadre créer u bɛ coupe da donc nin ye koba de ye ni dugu wɛrɛw bɛ se k'a ye k'a ladege aw sababu la a bɛ se ka jamana ye denmisɛnninw kisi fɛn caman ma
ka M. Diakité n'a nɔfɛmɔgɔw bɛɛ fo ka tila ka dugawu k'u ye Ala k'u ka baara taa ɲɛ et puis k'a yir'u la fɛnɛ k'a fɔ anw minnu ye ministère des sports ye an bɛ u kɔ bi an bɛ u kɔ sini. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin su belebele in senfɛ Kati Sport Event ɲɛmaaw ye bonya kɛ farikolo ɲɛnajɛkɛla kɔrɔw ni kuraw ye u ka lakokolikɛlaw fɔ ka taa se u dɛmɛbaaw ma. Ka jaw jira nabagaw la min bɛ tali kɛ u ka san 2025 baaraw kan u ka baarabalolalenw san kura min bɛna daminɛ ani nafolo minnu donna nin baara ninnu senfɛ fɔ ka taa se jɔnjɔn dili ma maaba caman ma ani dɔnkilidaw olu n'a ɲɔgɔnna caman de ye nin kɛnɛ in sankɔrɔta. Association Jonti Labandon maaw ka tɔn do dali masakɛ mɛ ka minnu gɛrɛ jigɛ ni lojura ye u ka tɔn in san o san ka bɛn ni desanburu kalo tile 3 ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ o ye don gɛrɛngɛrɛnnen ye diɲɛ seleke naani bɛna k'u ka ɲɛsin lojuratɔw ma u tɔbɔtɔli u ye u tɛgɛ di association sigida yele ni a ɲɛmaaba Abdu Kulibali mɔ ka kɛnɛba ɲɛnamaya baara in kɛra ka bɛn ni sibiri desanburu kalo tile 27 ye Bulukasomugu Kulubilenni ndolati kɛnɛ ba kan maaw ladɔnniya k'a fɔ maa ɲɛma caman kun bɛ a kɛnɛ kan ka fara kɛnɛ yɛrɛ deba kan ni o ye Abdu Kulibali ye Lala Kuyate ni Fuseni Ngeyita ka fɔ la. Nunjuratɔw tɔgɔladon ale bɛ ɲɛnɛmaya san o san desanburu kalo tile 3 diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a sigikun tɛ dɔwɛrɛ fo ka se ka nunjuratɔw ka hakɛ o tɔbɔtɔli k'o nafa yira jamana kɔnɔna na o siratigɛ de fɛ jɛkulu association Jonti Labandon ni olu bɛ Bamako sigida fɔlɔ o kɔnɔna na u ni association sigida yelen du Mali ni o ɲɛmaa ye M. Abdu Kulibali ye u ka bolodi ɲɔgɔnma baaraw hukumu kɔnɔna na u ye kɛnɛba dɔ ta k'o duruna o sigi ni o kɛnɛ tɛ dɔwɛrɛ ka se ka na farikolo ɲɛnajɛ k'o boloda nunjuratɔw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka se k'a yira k'a fɔ kɛnɛbatɔw bɛ se ka baara o baara kɛ nunjuratɔw fana bɛ se k'u jeniyɔrɔ fi o baara ninnu na o hakilina kelen ninnu de la farikolo ɲɛnajɛ suguya caman kɛra u fɛ kɛnɛ kɔnɔna na o dɔw bɛ tali kɛ kolo ni fasa yiralila ni an k'o ma bara de fer fo ka taa se dolantan ma min tun kɛlen do ka association Jonti Labandon o nunjuratɔw ale ni maa kundamasurunu olu ka jɛkulu ni o ye association des personnes de petite taille k'olu bila tulon kɔnɔna na dolantan in na. San o san le 3 décembre n'o y'an ka journée an b'a fêter san o san alhamdulillah an b'a fêter ka da kan pour que an ka lujura ka se ka ku an fɛ b'a fɔ komi mɔgɔ tɔw ta ka se ka ku fɛ b'a fɔ komi ne ta kura an fɛ cogo min na kuma la surunya la minnu kɔni bɛ balontan na tan dɔ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu yɛrɛ ka kɛnɛ ninnu ye nka o tɛ sɔn ka ŋunuma mɔgɔ ɲɛna nka n'i nana ka na i ɲɔgɔnnaw ye u bɛ ka nin n'a ɲɔgɔnna kɛ sisan i yɛrɛ bɛ i ka bana a bɛ ku i fɛ i bɛ se ka bɔ kɛnɛ ma o y'an ka association yɛrɛ créé ko association kɔnɔna na an bɛ ko caman kɛ ko caman sigida yele n'o ye association dɔ ye n'o ye bolodi ɲɔgɔnma kɛ olu y'an dege safinɛ dilan na an b'olu kan k'o kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ a réparateur caman b'an na bon moto dilanw kɛ n bɛ dɛmɛ ɲini ka baarakɛminɛnw d'u ma u b'u ka réparateur kɛ pour que u ka se k'u dahirimɛ sɔrɔ an bɛ transition fo kosɛbɛ parce que kabini olu yɛrɛ nana u ye lujuratɔw ka ko don ba la halisa an bɛ dɛmɛ ɲini u fɛ waati bɛɛ olu n'a ɲɔgɔnna caman n'o b'a sɔrɔ caman bɛ kɛ jamana kɔnɔ a ka ca Ala fɛ ne ma d'a la n'i bɛ maa ŋunumatɔ ye gidɔrɔnda la tuguni ko fisabililahi k'a yira jamana kɔnɔ mɔgɔw bɛɛ la ko an minnu bɛ ni Ala y'an garisɛgɛ lujura la an bɛ se ka fɛn kɛ fɛn min ni maa minnu bɛ n'u lujura t'u la u bɛ se ka min kɛ o de kama bi don façon an b'a yira k'a fɔ lujura danga tɛ lujura alors fɛn tɛ ko fɛn min n'an kan ka ɲugu a tigi la walima k'a kɛ den kɛrɛfɛ ye nimisi wasa sɔrɔla kosɛbɛ parce que an y'a ye an nana min ka ɲɛnajɛ la n'o ye Jonti Labandon ye a kɔkɔrɔma donbagaw fɛnɛ n'o ye sigida yele san o san u b'an wele ka na nin kɛnɛ in kan san o san an bɛ ko kura de y'a la a yɛrɛ y'a ɲina bara de fɛrw kɛra la donc ani nisɔndiyaba de bɔra yan et puis ani faamuyali wɛrɛw fɛnɛ bɔra yan toujours k'a ye k'a fɔ personnes handicapées halisa u bɛ se ka fɛn kɛ an ma sigi ni fɛn minnu ye welekan bɛ n bolo surtout ka se jamana ma a ye dɛmɛ k'an ye ka loi bɛɛ voter an ye mais halisa an b'a ɲini a fɛ o loi minnu filɛ halisa u tɛ ka appliquer u cogo la donc a k'an dɛmɛ halisa ka fɛn k'an ye parce que a b'a dɔn ni lujura b'a la an minnu bɛ jamana kɔnɔ an ka lujura kama a b'a kɛ fɛn caman an b'a jɛ donc fo jamana de ka avantage dɔ k'an ye pour que an bɛ se ka kun ma dafalen tɔw la cogo min. Nin kɛnɛ in denfajala ni a tun bɛ M. Abdu Kulibali bolo k'o kɛra ka da
u ni association jonti laban dɔn u ka bolodi ɲɔgɔnma baaraw de kɔnɔna na ni o be san caman bɔ bi ko nin kɛnɛ ninnu sigili denfaya kɔfɛ association sigida yelen du Mali ka sangani a ka jamanajɔ baaraw an'a ka fasodenɲumanya yirali ye don o don u ye baaradege caman de boloda ka ɲɛsin ninjuratɔ ninnu ma o dɔw be tali kɛ safinɛ dilanw na baaramisɛnnin caman wɛrɛ yaasa u kana se ka gulo maa la u k'u dayirimɛ sɔrɔ u yɛrɛw ye ka sɔrɔ a ma kɛ ni delili ye hali bi kɛnɛ denfa ni o ye monsieur Abdou Kulubali ye association sigida yelen du Mali ma ɲɛmaaba a ye wele kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma maa ŋaniya ɲumantigi bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ k'i bolo fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka dɛmɛ don nujuratɔw ma k'u jugɔrɔma tintin yaasa den kɛrɛfɛ min bɛ ta ka ɲɛsin u ma caman ka se ka b'o la sigidaw kɔnɔna na ka sangani an ka bolodi ɲɔgɔnma ye ni o ye sigida yelen ani association jonti laban dɔn tɔn mun don lujuratɔ ka tɔn don commune 1 kɔnɔ ayiwa u bɛ Mali fan bɛɛ fɛ an bɛ baara ɲɔgɔnya la ɲina san 5 ye donc san o san décembre kalo tile 3 o ye lujurabatɔ ka san don ye kɛrɛnkɛrɛnla diɲɛ fan bɛɛ fɛ donc an ni ninnu an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn la ɲɔgɔn bolo donc diyagoya don anw ma an ka k'u kɛrɛfɛ ka se ka na fara u kan k'u ka don ɲɛnama u bolo nimisi wasalen don ka d'a kan ni mɔgɔ ninnu filɛ nin u bɛ ka baara k'u yɛrɛ bi ala ni sigida yelen fana ka formation dilen u ma u bɛ se ka safinɛ sugu bɛɛ dilan u yɛrɛ donc san kalo 12 kɔnɔ u bɛ baara la u yɛrɛ u sirilen tɛ mɔgɔ la donc ka dan dɔrɔn ma ne nisɔndiyalen don kosɛbɛ welewelekan bɛ n bolo ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma surtout sɔrɔ busubagaw u ka u hakili to nin tɔn sugu la jamana kɔnɔ mɔgɔ minnu don u ni an bɛɛ ka kan mais ala de latigɛ dɔ bolo kan dɔrɔn mais ni olu sɔnna u ma sɔn ka deli kɛ fɔ ka baara kɛ u yɛrɛ ne kɔni hakili olu kan ka dɛmɛ jamana kɔnɔ hakilina jiginna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin kɛnɛ in a kɛra nisɔndiya ani wasa kɔnɔna na barika da kan nabagaw olu garizigɛ donna farikolo ɲɛnajɛ suguya caman na mun kɛra nujuratɔ ninnu fɛ o dɔw be tali kɛ barade fɛrw la fo ka taa se dolantan ma dolantan min kɔnɔna na maa kundama surunu ani association jonti laban dɔn maaw olu ka dolantanw min senfɛ association jonti laban dɔn olu de kɛra saraba cɛba ye n'u yɛrɛ ka jɔnjɔn tara k'a di kɛnɛ denfa fɛ ni o ye monsieur Abdou Kulubali association sigida yelen du Mali ma ɲɛmaaba Niger jamana ye tajuru sera bere boloda ka ɲɛsin Ameriki jamana ma ka sabu kɛ Donald Trump Ameriki jamana ɲɛma nan b'a jira kɔsa in na ka fɔ taama sɛbɛ ka don Ameriki jamana kɔnɔ a bɛ kumaniya farafina jamana 39 ɲɔgɔn na mɔ Niger jamana bɛ o la o de y'a to Niger jamana fana y'a jira ka fɔ jɛntigɛ n'a ye taama sɛbɛ ka di Ameriki jamana den mɔ Niger jamana lasigidensow la diɲɛ ɲɛfɛ ko Ameriki jamana den ka se ka don Niger jamana kɔnɔ an ka jɛ ka ɲɔgɔn da Ameriki jamana ɲɛmaw jaabitɔ u kɛwale la Niger jamana ɲɛmaw ye sariya ta ka jira ka fɔ jɛntikɛ ni Niger taama sɛbɛ dili ye Ameriki jamana denw mɔ Niger lasigidenso la Ameriki jamana kɔnɔ wale kelen diɲɛ fan wɛrɛ fɛ n'o ye visa ye Niger jamana ɲɛmaw ye kɔrɔfɔ lase ka bɛn ni décembre kalo tile 25 de ye tajuru sera bere de do jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ni dɔ ye dɔ kɛ dɔ la min ma bɛɛ dɔ mɔ tajuru sera bere ba ni ɲɔgɔn cɛ o lakodɔnnen don u k'a ma ko mesure de réciprocité Niger ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ u ye Ameriki jamana ɲɛmaw de jaabi ka sabu kɛ Ameriki jamana ɲɛmaw de y'a jira k'a fɔ jamana bɛ jamana la 39 ɲɔgɔn na Ameriki jamana don sɛbɛn ti di olu mɔ n'o ye visa ye Niger jamana ko tajuru sera bere do ka bɔ Niger jamana yɔrɔ ka ɲɛsin Ameriki jamana ma a b'a jira fana k'a fɔ Niger jamana ta kɔrɔlen la bilen minnu bɛ a jamana ɲɛmaaya la u b'a fɛ Niger jamana yɛrɛya u ka segin Niger jamana mɔ a ka jamana kan hɔrɔnyali ɲa alamusa Niger ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ taama sɛbɛn visa a ti di Ameriki jamana den mɔ bilen Niger jamana lasigidenso la wa jɛntikɛ n'a ye yɛrɛ di Ameriki jamana den yɛrɛ de ka ye Niger dugukolo yɛrɛ de kan bilen k'a fɔ ka bɔ kuma dɔ la ka taa kuma dɔ la o tɛ dɛ badada hadada yɛrɛ de don a m'aw ladɔnniya k'a fɔ kabini Donald Trump seginna Ameriki jamana ɲɛmaaya kunna a ye gɛrɛndɛ ɲɛsin dunanw mɔ Ameriki jamana lasɔrɔli la décembre kalo tile 16 a ye sariya senkura ta k'a jira k'a fɔ jamana 39 ɲɔgɔn na Ameriki jamana don sɛbɛn ti di olu mɔ o jamana 39 la 19 nɔgɔya sira fan si ti kɛ olu ye Niger bɛ o la Burkina b'o la Mali jamana b'o la Sudan du Sud jamana b'o la jamana 20 tɔ min bɛ to sa gɛrɛndɛ ɲɛsin bɛ olu fɛnɛ mɔ nka olu ka gɛrɛndɛ tɛ nin jamana 19 ka gɛrɛndɛ bɔ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ko a ye hakilina in da ka sabu kɛ Ameriki jamana bɛ ka jɔrɔ ni a denw ka lakana ye o tɛmɛnen kɔ minnu bɛ sɛbɛn sɔrɔ ko u bɛ don Ameriki jamana kɔnɔ ka bɔ kuma dɔ la ka taa kuma dɔ la u bɛ sɔrɔ ka bɔ ko kumaw bɛ dafa u tɛ bɔ
u yɔrɔ tɛ dɔ kunnafoni tɛ sɔrɔ u kunga u ka jamanaw minnu fɛnɛ kan ka Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ ka se ka kunnafoni sɔrɔ u ka ko u ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛnɛ b'u da k'u bonbo ye ko de y'a to k'a nana ni nin gɛrɛndɛ ye. Donald Trump ka nin jariya ninnu bɛ don bala ka bɛn ni janvier kalo tile gale nata ye. O de fɛnɛ b'an kɛ k'an kunda diɲɛ fan dɔw kunnafoni ka an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛnɛ fɛ. Niger jamana dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira uranium a kunkanko cayalen don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna diɲɛ seleke naani setigi jamanaw minnu ni Faransi jamana bɛ jɛ la olu dɔw dayɛlɛ ka tugu ko Niger jamana ye Faransi jamana ka dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira uranium suɲɛ. Niger jamana maa ɲɛmɔgɔw ko a ka sidɔn k'a fɔ dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira ye u halala de ye. Maa bɛ se k'i halala fɛn suɲɛ cogo di? Niger jamana bɛ k'a ka dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira bɔli sariya kura de labato k'a lawale jɛɲɔgɔn min tɛ ka sariya dafa. Nin ye Nigerkaw ka dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira ko minisiri Ousmane Abarchi ka kuma ye. Kunnafoni di kɛnɛ dɔ senfɛ ka sanga ni mankan ye mankan min bɛ Niger faamaw ni Faransi jamana dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira bɔ cakɛda Orano cɛ kabini Niger jamana maa ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ u ka dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira bɔ yɔrɔ min bɛ yen Somayir n'a bɛ ka uranium bɔ k'a ka datugu. Dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira ko minisiri a ko bi danganiya bɛɛ olu bolo k'a fɔ Faransi jamana san 50 kɔnɔ a bɛ ka Niger jamana dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira uranium bɔ k'a feere. A ma baara si kɛ sariya kɔnɔ. Orano mining ni o ye dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira bɔ cakɛda in ye Faransi jamana bolo Niger dugukolo kan. San 2025 min n'an filɛ o la o zale masara a fɛ. Ni olu yɛrɛw ɲininka Niger jamana ta min bɛ Faransi jamana cakɛda in fɛ n'o ye Orano ye sefa wari miliyari 4 ani miliyɔn 300 ni miliyɔn 80 ani miliyɔn 1. Kiriko minisiri fɛnɛ kun bɛ kunnafoni di kɛnɛ kan ni o ye Aliyo Dawuda ye. Ale y'a yira k'a fɔ jɛɲɔgɔnya min kun bɛ Niger jamana ni Faransi jamana cakɛda Orano cɛ jateminɛba kun ma kɛ a jɛɲɔgɔnya kan. Niger jamana ka bɔ foyi kun tɛ a jɛɲɔgɔnya la. Wa Niger jamana bilama bɛ ka sariya de boli cakɛda dina dɔ kan. Cakɛda dina min ye san caman kɛ k'a ka dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira bɔ. Wa Niger jamana ta y'a ka dugukolo ye. Fɛn minnu bɛ dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira la o ye Niger jamana ta ye. Wa ye maa o maa n'i kɛra Niger jamana cakɛɲɔgɔn ye a bɛ diyagoya i ka jamana ka sariya sigilen labato. N'o dɔ ye i kɛtɔ ka dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira in bɔ a dɔnnen don k'a fɔ buwamafɛnw de bɛ labaara i fɛ walasa bɔli ka nɔgɔya. O buwamafɛn labaaratɔ i fɛ o fɛnɛ kɔlɔlɔ ntan tɛ sigida kan. A bɛ dugukolo tiɲɛ. A buwamafɛn bɛ laban ka bɔ ka bɔn dugukolo min ka na a ka ca la a bɛ k'i n'a fɔ bin ka dɛsɛ ka falen o dugukolo tɛ se ka kɛ foyi ye. O n'a bɛ se ka bana yɛrɛ min bɛna lase maaninfin mɔ ɲɛnamaya yɛrɛ mɔ dakiruɲɛ kelen. A bɛ diyagoya i ka nin bɛɛ lajɛlen de jateminɛ ko wa ko Niger jamana sigi b'o de ka don nataw la sa. La Guinée Conakry jamana kundigi sigi kalata bɛ ka kɛ ka bɛn ni dimanche décembre kalo tile 28 ye nga lakana fɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen de bila bɛ sen ka jamana ɲɛmaaw fɛ. La Guinée Conakry duguma donda bɛɛ datugura a sanfɛ donda bɛɛ datugura a jikan donda bɛɛ fɛnɛ datugura k'a daminɛ dimanche 5h du matin ka taa se 20h ma. Min ye mobiliw ka mɔɲɔko maɲaka ye La Guinée dugukolo ka a bɛɛ bi jɔ fo n'a bɔra kalata mobiliw la wali kelen lakana tigilamɔgɔw ka bolimafɛnw k'a daminɛ 6h fo 18h. A mankan fana kalatasow da fɛ maa ka fara ɲɔgɔn kan ka taa se maa 5 maa 10 ma a kolilen don n'o yera o fɛnɛ bi ɲangi. Maramafɛn man ka ye maa si bolo kalataso da fɛ. Décembre kalo tile 27 ka dugu jɛ décembre kalo tile 28 la o kɔrɔ ye ko sibiri ka dugu jɛ dimanche la. Maramafɛntigi dɔw kun ye wuli ka jɔ kɛ dibiribinin dibi la ko u bi basigi tiɲɛ. La Guinée Conakry faaba dafɛlaw la lakana tigilamaw ye wuli ka jɔ kɛ u nɔfɛ k'u dasa. A ma biladɔniya k'a fɔ La Guinée ka den maa 600,000 ani maa 800,000 de welelen don gundo soni kɔnɔ ka bɛn ni dimanche décembre kalo tile 28 ye. U k'u dɔn ka ta maa 9 na minnu bɛ k'u kanbɔ jamana ɲɛmaaya nɔfɛ. Faranjɛrɛ fanga ɲɛmaa Général Mamadi Doumbouya yɛrɛ bɛ o la. Bani Israɛla minisiri ɲɛmaa Benyamin Netanyahu ka jira k'a fɔ Somali mara murutilen Somaliland de bɛ lakodɔn Bani Israɛla fɛ a dama jamana ye a jɔra diɲɛma hakili fɛ. O de y'a to arabuw ka jɛkulu Ligue Arabu
o sina ka lajɛ balalen ngara kuru la ka sanga ni Somali jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye lajɛ balalen mɛ ka kɛ bara kɔnɔ ni u k'a ma ko huis clos kunnafonidilati ye min kɛnɛ kan arabula jɛkulu nɔnabilaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a sabu kɛ Bani Israɛl minisiri ɲɛma Benyamin Netanyahu ka jira k'a fɔ a ye Somaliland Somali mara murutilen lakodɔn a dama jamana ye o ye siga don dɔ ye arabula jɛkulu jamana dɔ ka kelenya la n'o ye Somali ye Somalikaw ka lasigiden min bɛ arabula jɛkulu kɔnɔ ni o ye Ali Abdi ye ale y'a yira k'a fɔ Bani Israɛl minisiri ɲɛma a ka nin kɛwale min don fɛn min da fɛ o ye ka jamana ti cogo ɲini ka dɔ muruti fanga mu bawo ni mara murutilen ma na jigiya sɔrɔ a yɛrɛ la k'a fɔ a lakodɔn bɛ a dama jamana ye ko Somaliland ni mugu ni kisɛ kɛra bana minifɛn ye don min ani Somali cɛ o kana bala maa na k'a sabu kɛ a ye dɔ sɔrɔ ka jɔ a jigiya la ka ban n'o ye Yahudiya jamana Bani Israɛl ye ko kumana ko maa man k'i sigi k'o ko lajɛ Somalikaw ka lasigiden Liga Arabu la a ko a ka dɔn k'a fɔ Somali jamana a ti bɔ a k'a ka dɛ min ye Palestine jamana ka k'a dama jamana ye Bani Israɛl bɛ ko min kɛra k'o ti kɛ ko Somali jamana sigi b'o de kan wa ko f'o de ka kɛ diɲɛseleke naani tɔn b'a Nations Unies ɲɛmaayaso yɛrɛ sa n'o ye Conseil de sécurité ye ntɛnɛ o fɛnɛ kan ka sigi ka sabu kɛ Bani Israɛl lasigiden min bɛ ye o y'a ɲini diɲɛseleke naani tɔn b'a Nations Unies ɲɛmaayaso Conseil de sécurité fɛ ko k'a sigi Somaliland mara murutilen kun kan maa caman kɛmɛ ka jira k'a fɔ diɲɛseleke naani tɔn b'a Nations Unies kɔni ka nɛnɛ sigili ko in kun kan a ma faama bi sɔn k'a jira Bani Israɛl la k'a fɔ a ma ko ɲuman kɛ nka Bani Israɛlakaw ka lasigiden min bɛ diɲɛseleke naani tɔn b'a Nations Unies na ni o ye Dani Danon ye ale y'a yira bɔlɔlɔ kan k'a fɔ u na tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye diɲɛseleke naani tɔn b'a Nations Unies ɲɛmaayaso Conseil de sécurité ka sigi senfɛ da tɛna di tiɲɛ foyi kan Somaliland kun kan kɔrɔ u seko ye min ye u b'o kɛ fo Somaliland ka lakodɔn a dama jamana ye ka sanga ni Bani Israɛl ka laɲini ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ jamana caman nazarala farafina ani arabula kɔnɔ na u bɛɛ y'u ka nisɔngoya jira Bani Israɛl minisiri ɲɛma kɛlen ka jira k'a fɔ a ye Somali mara murutilen Somaliland lakodɔn a dama jamana ye Turki jamana bɛ o la Pakistan bɛ o la diɲɛ seleke naani jɛkulubaw i n'a fɔ silamaya jɛkuluba Organisation de la coopération islamique ani farafina tɔnba Union africaine nazarala tɔnba Union européenne nin bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ Bani Israɛl minisiri ɲɛma ma ka fɔta fɔ a man ka t'i da don wali jamana kunkan kɔrɔ Somaliland ye Somali mara dɔ de ye politiki bina ko ɲɛdɔma ŋana dɔ Allemagne jamana den do ko Peter Neumann ale ɲiningale resila kunnafonidilaw fɛ yala Volodymyr Zelensky Ukraine jamana ɲɛma a bɛ taama na ka ɲɛsin Ameriki jamana mu ani Donald Trump kan ka ɲɔgɔn ye Ukraine ni resila cɛ mankan bani kunga yala hakilinanta ye mun ye kɔrɔ Peter Neumann ɲɛ a jira k'a fɔ ale tɛ k'i sigi ni fɛn jɔlen ye ka bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ lajɛrɔ a ko bawo Donald Trump bilama a kɛn ka Volodymyr Zelensky Ukraine jamana ɲɛma ye i n'a fɔ bɛn ni basigi ma o kuma k'a fɔ ko nafa de bɛ se ka sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn ye la ka bɛn ni dimanche ye Ameriki dugubala Florida Donald Trump fɛ yen kɛ tɛ se ka sigi n'o ye a ko bawo bibi na Ameriki jamana ɲɛma ni ko a ka maa jira maa yɛrɛ min gɛmɛ ka gwɛlɛya kolokolo ale ni Rusila cɛ ale b'a fɛ jɛɲɔgɔnya min ka ye ani Rusila cɛ maa min bana minin bɛ o ni ɲɛ sɔrɔli cɛ dɛ ko Donald Trump b'a fɔ k'o tɛ maa wɛrɛ ye Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky kɔ Donald Trump nun ka laɲini de ye bi ani Rusila jamana bɛ se ka diya cogo min Peter Neumann ka fɔ la Peter Neumann ko ni ye nafa sɔrɔtɔ ye Volodymyr Zelensky ni Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya la Donald Trump fɛ yen bi dimanche Floride fɔ ni Volodymyr Zelensky sera ka fɛnw jira Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump la ŋaniya ɲumanya la k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la mankan bannen ka d'a ye ani Rusila cɛ o kuma na a tɛ ɲɛ fɛn minnu kɛli kɔ n kan ka ɲɛtugu ka diɲɛ fɛn minnu kɔ ka sabu kɛ n tɛ se k'u sɔrɔ cogo si la Rusila la fɔ ni Volodymyr Zelensky sera ka o ŋaniya ɲumanya de jira Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump la ko nafa bɛ se ka sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn ye la n'o tɛ k'ale m'a ye farikolo ɲɛnajɛ sunandula farafina ɲɔgɔn bɛ ba a bɛ senna Maroc an yɛrɛw ka taamaden Isufa Kulibali ka sanga ni Mali samata sɛgɛw bɔko sabanan ye o ni Komɔri cɛ an ka degeden karamɔgɔ Thomson Field ka fara an ka kɔfɛ jɔba kɛrɛnkɛrɛnnen kan Amari Tarawele u ye dakurunya dɔw lase kunnafonidi kɛnɛ senfɛ
ni ala sɔnna ma ndolati a kɛcogo kun ka min bɛ kɛ tarata ani Komɔri cɛ an ma ladɔnniya k'a fɔ an ka taamaden Isufa Kulibali bɛ Marɔki farafinna ɲɔgɔnkunbɛba ndolati nasira fɛ ni min bɔra la an na o lase aw ma nin yɔrɔ in na k'an don Marɔki yanfan fɛ ni ala ka jɛn ye. O de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye k'aw fo ka wale ɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ k'aw minnu kɛ kun bɛ k'a ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma a k'an bɛn diɲɛ kuma wɛrɛ la ala ka jɛn.